إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على هذا النبي الأمي وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ثم أما بعد أن الله سبحانه وتعالى تنو لمن دفلندو نغشر التالى وفي الديرات أن يصلي أن السلام قد لافه أقول كي أنا نيماك عبد الله الدين محمد الأمين أنا صديقه أنا كصحابه أنا مو كلا أقاق لدي ما يترى قلباتولا فكتاتي دونكيرين أم بينيو سرو كنباك بيتملي كفر بعد الإسلام أبي فهم ما رضا الله على كجيه متى كجيه كالا كجيه نما أني كجيه إما وصرولي بعدين وحامي كامي كاكس لما بلا جلنا صحابه على جنو لوما وقد ناموا كفا أما فرضي الله عنهم أجمعين نتابع مسو كفلا أما فرضي الله عنها نتابع كفلا أما فرضي الله عنه نفلا كفلا رضي الله عنهما نجمع كفلا رضي الله عنهم على ذكو على الجنة صعبهما رضي الله عنهم وتأكد إلى قرآنكم على الجنوما وعلى الدين صعبه كرب صعبه سمايل منا وكالك الجنة صرا أوني مكو بالهم ببالولا أبي صراتي صرا أوني أدون تاني ما نتابع بانا على أبي ديري لك جيامي odo awu mi me keslama bolo okatia o hami mi beslama na o hami kabo ala ka jenema me ala deli ala ka jenema o islama ka ta ka tigi aka do kono tawla ni ala ka jen soro ye here besoro wa toro ya fuiti soro biskala daratila wala balma unaya fle afoba okatia munu ba fo ala majena amma soya mina ajena saboma me sababu ye ala ka jenyini kesra mi tomana no de kala sababu ye ala ka jen soro o stra toma le tei bitele la en sambabul ni bara ke chogo fled ambolo kan kuma ke chogo fle iba ye ka foka chaya an be nyon ka jeni nyini na andamache mogo ka jeme ma o de enfant baka hami do tay fakene ba ale be koko ke ale be abani afaka jeme nini okono hallo kela ala ka dini kono wa do tay o ka kabila yi o buka kabila ka jeme nini ko bela chirina hallo bena ala sosoma ale ka hami aka kabila mogo de ka jeme ale ma ale go de nini na do tay jamana kuyi do yere tay siyaye do yere tay fenwere neteniye u baraka ba uti alaka jeni ni bawi wa sababu ye muke sababu ye nunu de black coffee kasu fauma anu ubauma ani udeu kasu ka kabila uma kasu ka siyama kasi jamanama sababu ye ni bede black coffee ka alaka jeni ni blanyefe okoto alako radiyallahu anhum ka jenoma وذلك ذلك لمثلني لمن خشي ربه علينا سبب كلمنا أبي أما ولي أبي مغيمي سرنا تجيني نيني كم مغبنا فوتي نيني كم مغبنا يتي نيني كم مغبنا ميرتي نمير أرانشي كتك مولا جنما ما على بالدين كرا أنا أتوي ولكن عليه الصلاة والسلام من التمس رضا الله
بسخط الناس رضي الله عنه وأرضى عنه الناس ومن التمس رضا الناس بسخط الله سخط الله عليه وأسقط عليه الناس. الحديث صحيح لغيره. أرسل لك لنك من أنباء الشتلم مؤمنون بها على كده يعرفون من كشبام من التمس نمومي ينينك كنيني رضا الله على كجينا onyini mun kono be sakhati nasi mo ka dimi kono e be ala ka nyini na yorumina mo be na dimi koro ko do kelila barado kelila ani kuma kan do folila ni yoke mo be na dimi o bunu datige ila o bunu nyaku ikoro o be na juye nyesi ima pate muna ye ala ka nyini ke oluka dimi kono ala kide go naman kishbai رضي الله عنه على الجئمة نكسر وأرضى عنه الناس أمنا توتا شغو أبن لما مسكرني من مغول الجئ والله بجئمة فكوالو نيجيني والله ما تبلو نيجيني أبي على كم فلا أبا كلا تشيانو نيجيني نينانو تكريه والله كلا بابا لبان لون نتاولا أبي بويا ترفايما فكي تكي توات نفاين wala be mo la jeima pate muna ikamu ka dimi ikinyaki ukan karaka jenye wala ala kide ko tumuni alayhi salatu wassalam wama litamasa ridan nasi ni mo miye mo ka jenye ni ke o ke mun kono bi sakhati allah ala ka dimi kono mo be ko ikanyu il faut que bedeke o ke e na dadi o ka e félicité be ko mo nyumanu avec son betala بيجي لنا إما وكم كنا بسخط الله على كديم كنا على كده يكون نمان كتوي نيو بركة سخط الله عليه على نديم كرم وأسقط عليه الناس وأسخط عليه الناس على بمول نديم كرم تته أنا سلفو ده يفو نمان نينا الإمام الشافعي أكو أدم الدين كايجين il peut pas atteindre il peut pas dimension prophétique il te sera demandé au tabou il se dit ça parce que demandé masami alay nale anda amaseka wata ni alaka nyuma yeye ebe siki nyoko na were juma wata ko ka ke efe mo kana fo ke mani beko ekay ebe siwa o gaya ntitro wa adamadi fana adamadi ka toyala adamadi tagabolola adamadi be sugu ibe teriya nyini doye wakati mina dole ka juguya be nyashima parce que doyi teriye o teri ni o jugube ibe kodo ke dola ko nyuma yalo o be ke dobolo ko juguye o za hali muso chama furulaw itese ka muso be sago kai mais ni ya nyini ka ala ka nyini furu kono ibe se muso bela ibu sago kuyi wa hakeza munu ya baralu ka monu nyini be ka fo ekai atese ibn alaka dimini wa mo be laba o be na sige ila utena jeima bal islamu ay tabari ay alaka jeni dokelati abila bala le kama nala jena mabarabala o de na tubu tumeni jogo ni le labarala o be munke mo ka jeni olu tubo de nyini saba yo luye mo nyuma uye saba yo luye mominu uye sadi ka ira saba la amuna bekele ka tro saba be mika ali olu be mika kelete mo ba nyini ka saba nyakrola ka ira saba la luye mo nyuma ye pour que saba ye je oma ala kumano de law kaw ala ko yahlifuna billahi lakum nafinu mena kale ale ala la awye ki kale ko mi amado chogomina wallahi billahi tallahi ka fukanya ko keshire ala ko obikalina lakum awi mon koso o kasika li yurdur comme mon koso obesika aw la je aw ka je yiri koso Allahu subhanahu li yurdukum wallah ala ko ala wa aw de ka jiyan kono aya ko e karta kainsa wallahi mu'mini dafalenu e karta re kuma chogo fle ay kali alala e chema nyuma balelo abe nyuma yawu de fola lebe min kela ale ka dina ni ye o chen nyuma min ba dala kasro yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim ala ko be min fola onne ku ka te duskun kono no be awre nya korola kayira awla olukain ala ko bu kale ni min kela li yurdukum wallah ala ko ale ala hakika boloma
wa rasuluhu anali ka ciri ahaqu an yurduhu o kame ka ale na ka ciri ni ka hakɛ c'est-à-dire olu ka hakɛ de ka diɲɛ ɲini kɛ olu yɛrɛ de ka diɲɛ ɲini ala na ka ciri ka diɲɛ ko ɲini o de kame ka ɲini o tɛ dɔwɛrɛ ye o ala y'i bila fɛn min kɛli la dɛ hali n'o ma bɛn mɔgɔw ma k'o kɛ ala y'i gɛn ka bɔ fɛn minnu ma kɛ hali n'o ka di mɔgɔw ye k'o ye k'o to yen ala na ka ciri o baara kɛcogo ala bɛ jɛn i ma k'ala kelen to balo la wa kɛlɛ ala fatulen kɔfɛ mari silamɛw nin bɛɛ lajɛlen ye mun ye mɔgɔ kelen yɛrɛ sɛgɛn i bɛ bonda da la kana ɲini k'i b'adamaden sago kɛ i tɛ ten a ɲini bɛ ala subahanahu wa taala de sago kɛ wa k'ala ka diɲɛ ɲini n'o ye insha allahu taala i bɛ wuli i sigida la ni kunkɔrɔta ye i tɛ labila abada o la mari silamɛw ala subahanahu wa taala ko ten masakɔrɔ tɛ nin ka yira k'a fɔ n'a tun kɛla alhaqu n'o ye ale ala ka sariya ye n'o ye ale ala ka diinɛ ye n'ale bɛ min fɔ n'o ye sababa ye o n'o tun tugula adamadenw ni sago kɔ sankolo fara 7 ani dugumakolo tun bi tiɲɛ allahu akbar ni tiɲɛ ala ye min fɔ n'o de tun kɛra ka tugu anw ni sago kɔ a ka di e ye cogo min na a ka di ne ye cogo min na a ka di an bɛɛ ye cogo min na ni silamɛya tun bɛ tila anw de ni sago fɛ ala ko san fara 7 ni dugukolo tun bɛ tiɲɛ hɛrɛ tun tɛ sɔrɔ a la parce que ŋaniya min b'i la ŋaniya min b'i la a hɛrɛ ka dɔgɔ comme na tafsiru يسرك وله شرع الله لهم ما يوافق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن على كأنصو على كشريعة changer وقت تا changer de على تا changer mais adamadu ni sago lumbe kula be do ala bala de ala kanso ala tala wala mari islamu woni kelena ibina kokko ke apaiser en condition ni islamay apaiser ala ka sharia kono ne bena ni kew abedi ala ka kiti abedi ala ka sharia parce que mina nga bara fefe ke ni makobi ala ka jeni yakono mina ni fondala fotani akiti be di ala ka sharia la mo be ngole la konye na ame jeko do kelila kana mo flede yani bi ta koni asuru fle ala ka sharia kono ni be ala ka sharia la wa me ala ka jeso ta mais ne bena taga mogo bena ne félicité mogo bena ne kanuni sababu la mais ala bena dimine koro kari mogo to ala ka jenyina village réunion bete sigida beko bete quartier sigida bete furusola anga nyana maya bestra la be ibina koko ke kana wili tin ko beba kela kana wili ko a ni ma ke mogo bena foti otoyi ala babi kida ala bena mune fo kitibeti parce que almeno tay ko fitini meo itete alika la ni tipepa ali ya fle ali kala ngedin ika kala ni yakono ni ala ka dina nyuma la se mo ba me na bara nana ni ya fo nyo ya o ba garder ki kono ramo ke ga kutuba ke wati do temena erere tu ko ni mai ifle di nani parce que il a me baga sugu katia do ni ala ta foye ka je aba famu ale abison maintenant les sago nana avec ban ala tala qui les toile no fait ni tiela la avec adamade ya finila ka tabalo ala kola atebe adamade ya muye ala ko emuye avec la ban donne tam Allah o do be soro sigida wala ni le kela tita ibe mi foitake adodo akribe kuma kan temenena ibe na société nay abalo kramoke mi foita barakela de ni mi yɛrɛ kɔrɔsi lolo bɛ na n'aw bilala ɲɔgɔn na dɔɔni walayi kunfin la maloya a b'a e karamɔgɔ ɲuman de ye wa maa fu e de m'a fɔ an ɲɛna yan ko nin tɛ bɛn nin tɛ bɛn lɔnà ma na an ma wari jumɛn ma minɛ ka dogo mɔgɔw bɛ laban ka tigɛ i la mais min fɔla i fata tɛ i bata tɛ a tɛ bɔla kɛ jamana ko la a bɛ bɔla kuranna min kɔnɔ o ye taabolo ni dugukolo damata ka kuma de wa ka cilenba ka kumakan lagɛya o senfɛ bɛɛ jɛna cɛ kelen min ye ne y'o de fɔ i ye ko nin ko karisa man ɲi walima nin ko karisa ka ɲi baara tuma na ne ta tɛ ala ta don lamɛnni silamɛw i b'a dɔn adamaden sɔn caman tɛ can fɛ ala yɛrɛ de ko ten majorité adamadenya kono majorité te tiɲɛ fɛ ala ko ale nana ni tiɲɛ ye aw ma
mais en ce chemin lil haqi karihun amandani donc ikana yini du kolo kono kibi adamaden famba ka parti ke tien kele kan adamaden famba ka côté ke sécurité fila kan adamaden famba ka côté ke hinaye saba kan adamaden famba ka côté ke ko e communion de laban tiante lonaye herete lonoye ko laban nyuma ya te jamatla Kola mangonyuma ya chia hina Benzema on est fini à la taille ali kele de bokan avec laban kanya et de tado wala aqibatu lil muttaqin kola bakonyuma ya ala trajon tay wa in kunta wahdak ali kele no tanapesti alors wa in tuti asra man fil ardi yudillunaka an sabilillah yudilluka an sabilillah jayyid alors wa in tuti akthara man fil ardi nitula mughfamba majorité jama fanfela et jama de fleko ketche alors que yudilluka an sabilillah ko bivo ale ala traka in yastari'una illa dhann o be jamani nan kuna kuma damari be jamani na dongo ya khusunu be galon la be la jama afle tinya suluti jama jelani na bebe nikelabi betala famina ngata o fe o de chela ala reko ni tula ko du ko kono o le bibo ale katraka mare islamu Allah subhanahu wa ta'ala ala ka kitini anta ni afle ni sabula abi fo nyonko fe shamabe o kadanye an ko ko bay kasoro mandi ala yo ko kulangolo ni me ko baba mun me ala fe ni ala be jom bonya no e ka korota iba ngakta kabulu fle o de kulamuni comme il est à la fait pour baler avec John Corotane, car elle bataille, car elle s'envoie à Doukolon Lagna, à Sababoula, ni au flé à la société là, au de Nana Koi, au de Boulot Koi. Mais en a comme nous n'amake, à mon boulot de Minas Kebela, Kawardo Ala, Kahami Ala, Kadidalike, Jamabena, en Beprela, il va fama flabé à la Kota, à Bella Jelly, qu'elle est à Sababoui, à Doukolo Pere encore. Avant de saluer, Amenani Misalou, Fla, Davanamani. Ni on a déjà terminé. Sigidala, Chefari. Nigo Doma, qui est l'homme le plus fort? Ara Sigidala. Doma n'a pas un frère, Karsa, Warba de Bolonibe, c'est l'homme le plus fort. Doma n'a pas Karsa, ou Farsoti, le Fanga Bala, c'est un pratiquant, Kerekelalo, Halebe Moro Beta Kabe. Ah, on est à Chefari, aka na politique ban fana tewa ale de fara te baga ifanga ba le bolo ala kidengo a ateti iba la koni on nga ko bonyo na sitan ko ko ne man ki sibaye laysa sharidu bis su'a o te fariyat nyogo takabe ala fe silama yala te fariyat nyogo takabe te konkurute fanga babenila ni yake mbita kibi te fariyat مولى التفاريه انما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب تفاريه مغمي ديمي تومانا ديمي بالا سيدو باي كاكودوكي ما باي يرفو متري ديمي تومانا على فوني تفاريه هذه كموني ني انبولو مغمي مسكا ير متري افرو نيوما نيفه ديمي تومانا كاميري كانيما بو ادالا كانينا نيما يسير دو سونكنا كالو مسكا كوكيا سيزا Nabase Irenina. Mobe Messi Kumarala and Nina Tumana Timibi, what he did Chifari. Hanna Alobanka Suro, Hanna Kolokaniste. Me Alu Fede Fuari. But I don't fetch joy, not Kelaba Bosch and Kirika Chaira. Avec Glukibo, Kakeleke, Kamodo Yin Kari, Kamodo Nyafunu, Kado Bimbola, Chifari. ala kile wete chefari sallallahu alaihi wasallam o do fone mu ye sabari mi me anfe ni adama no ga sabari fle ani ala be mingi ni anfe no sabari kelente an be deseri an be sabari mais ala fait sabari ba joyi kile ko alayhi salatu wassalam inma as-sabr 'inda sadmati al-ula sabari mu ye ko kelila wagati folo mina accident kelila wagati folo mina dimi duna illa ko warala ila ka mine iyere la ka sabari wagati ku folo o di sabari to mina muso mina den fatula ala kire ma man kitay ko Israila nye ay sabari muso ko ala kire ma fara ka bona ya ben della fami yene soro me soro ko te ben dilla abe kumana chemima anyatala we ala ka kire ne man kiswe ala kire atu atala muso ka nyeji voka defe
katibe shula kunwa kakashebe shula wuli faut donner bi fareka dinika muso klala kasila o comme ba do yekuma kamin fone ya nyeshi alaka kilima ba don sallallahu alaihi wasallam muso ko kali tuzado abita mi sita abita ala kilin deli una ale mi kama be wala kina yajira musola sallallahu alaihi wasallam inma sabr kikalo na fala tabari abbe fra nyoka abe do wati juma inda sadmatil ula ko ki biti wati folo mina ki yere mine makana ke walila ki yere datu ka fe miri mi be miri nyumana ka fe fo mi nyumai o de wati tabari muso detelali ma on be deteli karta di ko karta be sebiye yere ba do sebi on ba do mais ake ala koson yere mine tabari mo min be tabari o tumana akadogo nta fate akadogo ibaye bedeli seko ke ko fe kana sigi komi imamu yere le kandali na imamu ki dali kunu itabarla 3 jours après tika mune ke bibe kuma na itabarla ide tele ni yesilama fle ni aka dina tagabolo yi adama do floka sidala no ka mirien il reste dikani fla associé tu peux pas wala ni anyi nga warba tigi yote warbe jone bolo kartabe tabiti ala kide go laysa al-ghina an kasrat al-ard walakin al-ghina ghina an-nafs warba tigiya sentigiya ote sorobatiyen société ou ba polo izuru ba polo yen kafse ba polo bateau ba polo avion ba polo il est vachement riche warba tigilo ala kide la la mo mi nabi kari anina mo mi karla wole warba tigi wole sentigi mo be mo la milliard ba polo ama kari fana kastane halika balu nyuma ke ayre tete ayre ku farkul ka dagmatisi tellement il a var mais ale be wari minana de ale gardien ni mais mo do soro doni tigilo bi kasta tini ka gele mais na soni ke di kale ko wari mu ba de garder le babulu wala ka ta soro tumado mi babulu abedeni ka koro ke muna fenti ya de oyi kari bido mais ni ta balansi kan sitan kana nyona me ta babulu fleo ame nyumaya mi fle en fait ko nyumaya ka fe mi fle ko ni dugumai iba famba fle on me mi ka kan a baba be fenjuwe mais ame mi jate ko ni ko jugu yeni ibo famba yo be ko nyuma mais na ni le mo mi kela sklamai nyuma na ibi jija ke ka baraketa be fle ni ala takiti ni fe be ala tama o ke ikere ne be na ke o ke ini kere che ini jama le be na ke o ke ini jama che mais fe be na ke avec il est ma kololoi il est mi be jeka ke obina ke au ma kololoi parce que ala soso beni jangata de kaka mini le bina do amina fara nyogo kan kokola kana fo jama jela nina mina ta jama ka jiye kala bina dimi koronga problem tola wallahi ibina minke ilaba mi kenna figifi ire be munu fe fono tena kife ala tena kife parce que ce fleur atetika nyangami ni dina moyi barake ni ala ka sharia i ka situation bela ni mo mi bena ola i dole be oyi ay je kaka barake ni mo mi fona nyoron ko ola i dote oyi adna beje na musokele sina aye katoyi parce que il a sa logique ta logique mais ala diri ala ka nini o be kuna dia mata baka je anyini kan tora track ale reka je ama ka je ni kai ama dil ala ko kai alhamdulillah bare zamau aya don ko tamami en fait en église pour ta ala fait ku belebele bawulo mais bo lo wati juma ni ka kalanke ka tika dina lo bawo mi ka ko sefe ka ta ko do be en katila bere kena ka ke mi makala ngamo o côté bena ni ke sigino ya do fola sila mala ka gelea furuba kuma na anga sigi koroshi sigino ya ko balu o kana tolonge ala donc o korola sigino ya koro ko do nana anga sigi la kay je kan ko kartake tumaro ile kan nyimiye famuya me o furuba le ko sigino ya me ko do nana sikna aka sigi kono o bara ni sharia la akiti beti mitalula anana anga kate ni kono sigino bebe na ma ika famu ko seli dimanche misalula o be latigala mo bolo ko seli dimanche mi nanani be ka wari fara nyogon kan demseni mako so kelingile be parce que amina feti bebe do leke ka tanga uliti amina mishi kanati amina sili ka mizgi blala muso bi donke demso bi donke on yele sili mi kere
dɔ bɛna fɔ ko nin ye hɛrɛ le ye nin b'an fara ɲɔgɔn kan nin bɛ an tin don ɲɔgɔn na nin bɛ sigi de diya mɔgɔ min sɔnna nin na e de sɔnna sigi ka diya mɔgɔ min ko ka tɛ nin fɛ e de bɛ ka sigi tiɲɛ tuma dɔ ile bɛna taa n karamɔgɔ sigiɲɔgɔnya kɔni fɔla o mais ni kiti bɛ di ni karamɔgɔkɛ b'i kɛrɛfɛ walima n'a cɛ ka jan i la weleli lase a ma an karamɔgɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ko dɔ de bɛ anw ka quartier la ko nisɔndiya belebele de bɛ ko seli dimanche an ka lajɛ kɛ ka nin ko karisa bila la pour que quartier ka taa ɲɛ pour que sigi ka diya a don fɔlaw karamɔgɔ de bolo dɛ k'an ka jɛ ka kɛ sigi kɔnɔ balima ye ka hinɛ ɲɔgɔn na wa ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka kow dilan ɲɛ an dama ni ɲɔgɔn cɛ wa nin kiti bɛ di karamɔgɔkɛ bɛ na fɔ i na o sigiɲɔgɔnya ka diya o tɛ kɛ ala sɔsɔ kan sigiɲɔgɔnya ka diya bɛ kɛ ala ka diɲɛ ɲini de kɔnɔ mɛ fɛn fɛn ye ala ka dimi ɲini sira ye o tɛ ka sigiɲɔgɔnya diya dɛ o bɛ ka sigiɲɔgɔnya tiɲɛ de c'est une bombe à retardement ka na contribuer o installation na i ka dasi kelen kana don a la hali ni wari b'i bolo komi ɲamaɲama i ka dasi kelen kana don a la i sen tɛ ye a kɛnɛ kan i muso tɛ ye a kɛnɛ kan i den tɛ ye a kɛnɛ kan i fanga bɛ se mɔgɔ mɔgɔ la i t'o ye a kɛnɛ kan wa i bɛ se min na i b'o ladi mɔgɔ si kana ye nin kɛnɛ kan parce que nin ye lajɛ don min ye nin ye ala ka dimi ba don ye n'aw tola nin n'a ka taa a ka kaburu ma ɲi n'a tola nin n'a ka to dugukolo kɔnɔ nin bɛ se ka kɛ sababu ye hali n'a ye ala ye sanji tigɛ aw la hali ni ala ye juguya don aw ni ɲɔgɔn cɛ k'a kɛ ko ɲɔgɔn faga donna aw ka quartier la ka ɲɔgɔn jeni ka ɲɔgɔn kɛ komi siga komi an b'a yira duniya kɔnɔ cogo min na a résultat tɛ bɔla foyi la fo an ka jɛ k'ala sɔkɛ. Celui qui veut le bien du quartier, il ne va pas contribuer. Parce qu'il veut éviter qu'à la académie canadienne. Mais pourtant, Adamadéana, on a déjà là, Mouya Trafé, Mouya Baolani, c'est lui, c'est divisé. C'est lui, il s'est détaché, c'est lui qui s'est séparé. Pourtant, c'est l'homme le plus fort auprès d'Allah. En chaque situation, c'est l'exemple. Il va chercher à Beige. Où sont les gens qui à Beige? Donc, Babé, mon village là, Den Kanoubala. Denga nyatara hani bala abe fa de joro basoro tuma do ale korola aka dembla école la depuis avec logo nyinina ka logo la kuna ka logo pere ategela de me école kelemina denga surubi abe na barake ale re shitomancha jakeboloma sabla ni domini dumandama farkolo ta dia docteur tuma do nyum karkarla ka bo dala ma be bera abe ta voyage la ka dodo mogo kan ko fola kay do mogo nyumo kan ka dendene abe ta tafo do takana abe ta fenji do nyaramilo takana o kama nay ni da denkema siga tara denkema nyata ma soro abe ni be fara nyogo kan kana de lati hina ni makari koson ale ka hami tetuni ale torola ale balo wati tomancha denken kele ni koson aba ko ni mine yeni mi yeni kete yeni siri ikana yeni siri ichema yeni barati pourtant il ba loni barak kele be ala ka dimini musokoroba do be foyer ni ke pour qu'aller je ima et puis l'enjeu qui est là ni emi famu ibani ifyadi ini bache ntena exemple todima iba lo mo mi ti faye mo mi ti baye mo mi yesi nyon banze tu vas pas t'associer à lui dans le péché musokoroba mi fouiller parce que anani hina frade anani makari frade e ba do musokoroba mi ke dans le temps wallahi illa hinadu ale ka hin ati tonyina ale be tala kabul ko bientôt ma be ni kera ile donc il est to kumeni kere kan ito kem iba kumeni inale iba kumeni hinai ko ibrahima ya afake kumen to mina ni hinai afake josonai ako ya abati ne baba ni ro ne fo muna ne mama aketo na ile mi kera ne ba bedo wa ne rebe yuro mina nyenya mi binana madon ne bi delish ikatere kene ma ala ki sala yini keya kenedi ne bado iba kela ne de ka nya de koso mais musokoroba ala de ko qur'ana ayala sura kartala ko ni bane ba fla wulila kajo barado kelila o be ke ka fini fara Allah subhanahu wa ta'ala ka ala ko angana awla bato mama aya fle tabula ne ambe ala ko kami sel ko ka tale no fele na ni barani kebe ni ala ka dimine ka musokoroba la famille ni hinai ka famille ni kini ni makari ayemi la yini kana ima ifara ba la yini katama ni ala yibe isema ni musukoroba ya famu abalo ka fo ja ni ni atunkai me ngabara mabe asema abo toyi ale rebe kiti pata bara minke ay fran ka fu yake na sala ale rebe kiti ni le fana fara la rika afla ka sosti ala ka dimina do sika dola bokiama
Ni musokɔrɔba ka faamu k'a abandonné, alhamdulillah, ça n'est pas. Mais ni musokɔrɔba ma sɔn a bɛna fɔ ko à partir d'aujourd'hui n tɛna nin fɛn nin ɲini ka d'i ma, k'a cɛ i tɛ sauvé. Ni musokɔrɔba k'i ma ne de k'i ma a minɛ i ne ni Ala choix kɛ i bɛ nin minɛ i bɛ ne ya denya la walima ne tigɛ nin na ne bɛ i tigɛ ne la fo kiyamanti fɛ. Kamalen cɛ a bɛ mɔgɔ sɛgɛn dɛ. E bakɔrɔba ko bi k'a bɛ tigɛla ile la mun kɔsɔn ele ko ile tɛna girigiri ni minɛ e tɛna nasiji ni minɛ musokɔrɔba ye sɛgɛn min kɛ a ko i ka min fɔ Ala ko min ka fɔ ko bamuso ko min o hɔn musokɔrɔba dɔ bɛ nin fɔ karamɔgɔ jugu dɔ ye fɛn dɔ don an baw tulo kɔnɔ o yɔrɔ tɔgɔ la k'a fɔ ko ni mɔgɔ ba ye fɛn fɛn fɔ ani furucɛ olu fila furukɛ ani mɔgɔ bangebaga ko n'o ye min fɔ hali n'o k'i ta dulɔ san k'i ta san ka d'a ma nkalonfinba guyali. Ibrahim alayhi salam fa ye jo d'a ma k'a tun bɛ taa jo feere ma a b'a fɔ ko jɔn bɛ yirikuru san jɔn bɛ nin san a bɛ fɛn feere la k'a fa ka diɲɛ ɲini parce que fa ko k'a ka taa feere mais si le marché il sabote client tɛ sɔrɔ a la c'est faux, c'est une histoire qui a été fabriquée, c'est pas authentique, ce sont des mensonges. Al-Mukinka qaïda ye min la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, la patholicité, aucune obéissance pour une créature dans la désobéissance du créateur. La patholicité qu'a fait d'enfant qu'a damata athée, ça n'existe pas. Au Moussalaha, avec la famille, Namason, un côté chez le diable, un côté chez Allah subhanahu wa ta'ala. Et dans l'autre manière, il y a un baribari. Il était associé, mais, comme ce qu'on de Sousma, il était associé, mais, comme ce qu'on va Moussalaha, ni moqué un bail, ni moqué un faille, ni moqué un croquewa. Bakele kuma te nimi me fala te bala kuma te nimi me bala anke fala kuma ere te nimi mi ere te sindikele o tigi bena ne forcer kan do ala sosola loni kofe dalu loni kofe o bi ne be ere toro mi kala zarati la non si je ne fais pas il va faire il va dire mais mon frère c'est que je suis pas compris. Mais combien de fois nous t'associons aux gens dans le mal loni kofe na make mo be na fort Namake, obinatini. Niamake, ni kokansoro lomina, mokobina abandonné. Ni make, ni menake. Ni make, mais tu commences à te montrer que ta croyance est corrompue. Ni ala kukabi le kapota, qui ne yere kalfale la. Adamadi metseka, il est kakojumata, kala dese. Parce que ni ngake, ni apurusiri long, mote nana, walma, ni amoro sala, hali ni fato sala, ateto goudronda la fato. Un fou. Non ma soutera. Choco de la base soutera, choco de la. Akasana au boko de la. Va bon tiens notre mollet de fois là. Tiens à quoi la va briller. A tester avec l'homme. Mon maman faut rien yéniana. Donc comme ni les salanti sudo. Ako yanga koli. Ako namane sudo kata bina kola kaya. Kate atena doka kadai. Mon gars comment ça là. Où le reste sur le quartier la bébé voulait ka boire de kaitana. Adamaden kene qui ça fait un problème. Mais souvent c'est pas la vérité que là ni mata totala en cas na naitala. Mais ni mo mana ça gêne quoi? Mo yé na sra nyuma fait. Mais mo be na mo kai mo fait. Mina shula ulewa. Parce que ya shukya kala jama mana. O be inde furula mo jama mana. Walma bana kansoro jama mana. Ni jama benana puis ala ko bo me jama bolo jama aya keme ne ka demeti. Tout le monde est là. Gelea bikam beba takela docteur nana waru pola signoela cotisation kela ko bekela bala konti kenea. Mais ni ala kelen kileta jama bana il est là encore que il est ala ka jengini là beko ko nala sonaka de toi la vie en te gâte kelen mo et puis ala qui est kenea qui le 5 ans tu es plus en forme que eux tous même dans le quartier. Qu'est-ce que tu veux encore de plus? Il est reconnu ala kenea dama ala fa ala be bana flama. Et toi tu es un homme rassuré. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Il prend ala be bodadima il était woye womi qui se la boire fait. But no problème, c'est la partie qui est là. Amen, amis, là, amis, Seli, amis, Soudou, mais direct quand, à la Kadjini, à la Kadjini, vous Kadjini, Kadjini, de Kapo. Vous savez, à la Diri, à la Kandena, à la Kanke, ma baoui, ni quand même, on va du sous l'eau, à la Kolaka, Toro Kelly, Moro Yerano Tigilao, c'est la même personne qui ne change pas. Toujours les charia, les campagnes, la charia d'Allah est inchangeable.
C'est pour l'éternité. Mon doka miria, au bête la deux fois ici, le deux fois. Toi, tu peux pas joindre. C'est que les gens, ils m'ont fait, tu peux pas. Au bout de niveau, mon repas, enfin mon repas, Jono, et car ça, alhamdulillah, et mon son, alaka koba au pays, alaka donc, mon repas, oui, doit ministrier, doit nier, wallah, alaka mon repas, gardien de mon sobanina, a dit, ben, joroba, boubolo, pour mon son, et alala, nous, et donc, des fanakets comme nous sommes dit, à nous, et ma béantema, à nous, deux, et deux, et bébé, ou borla, deux, et foro là, lui, c'est pas la peine, ni ali denko re jake bila dore be o chama lere ka ko c'est pas la peine ko wa biya kurusi kuru wati be na ka kurusi kuru ni be alere be wati be ko ala fa na ba ko ala o be le ke be ka tane famina mo bati musomi be ya fe mo ba o be a din be placer le no kata sura tumado musoni den kele shita ala bato musoni reta ala bato il est au moins voir qu'il est bolo mais il est là kana ala bato mais ñari dewla le retour mo bay joyi ala fe inna akramakum inda allahi atqakum aya mo ba ale ala fe a betela ministrale alani mais est-ce que chez nous c'est comme ça chez nous anu ya mo ba ala utere na polo batilo masalo joroba ba bolo no na kokola we kobai no te komina we kodeni kartaka suko yake la ministru nana député nana meru nana a jamana mo ba nana akala suko ya baide no chen no mo deni tute kada tro voisin ale suko yake la odona mo mu nana adoire lo lembe foyo de kaka ulama ga doni ono bara re falente ganya ni o ye ka kurushi no ga bloquer mo bu yelo makuta utaka tofle ayo fly italaji o mamo Krofa, à la Kelene Batola. Ils ont été abandonnés à la Kelene Bateau de Kosson, au Kubalma Kel Blafra, au Manani Djamako, au Manani Tapaji, à la Femele Kobi Sondiani Nouri. Nous ne doutons pas. Mais est-ce que nous on peut comprendre ça comme ça? Il faut t'approcher aux hommes. Dynamo humain de Tikanifouye. Ou à-t-il il veut se conforme. Il va dire qu'on veut commencer à libérer. Ta tête là, ça avait posé Yoro Kele, il cagnera meilleur coupe normal, sans souci. Tu es riche, tu es équilibré. Tu es pauvre, tu es équilibré. Tu es marié, tu es équilibré. Tu n'es pas marié, je te dis dans n'importe quelle situation, wallah, mais quand les gens ne comprennent pas. Parce que quand pas ta situation, comme tu es tranquille. Bon, ben, comme mais l'homme, il est là, il a un grand problème, il est là, ça va chez lui. Mais lui, il est rassuré. Alors, le quoi, Marco avait la garantie. Mais toi, tu es paniqué. Tout petit problème, il est pampa Europe. Ota dokere, alors avec ces chrétiens, on fait quoi d'oré? Parce que tu sais que tu n'es pas équilibré. Pourtant, tu es riche. C'est pas ça qui donne la force à l'homme. Alors qu'on le fait faire de mort là. Au constat, il faut pas dominer. Caminer pila. Faut attacher dominer mesta. Faut me remettre en blanc dominer. Quand on a un couille, quand on a un couteau en alaché, on a un couteau miséré en alaché là. À partir d'aujourd'hui, il y a le mot de tandis. Mon nom est bi. Ou bien comme en bain il y a pareil. Quand on est cadjéni, mais il y a là. Ne fanatique cadjéni et bien il y a là. En bain comme quelqu'un qui va nous faire console. Donc, allons-y dans ce sens. Quand tu es là, il vient de Kokola, quand tu es cadjente, quand tu es diate, quand tu es mon bébé Nikela, ou tu es, mais ta bami, à la ligne de Nani, n'a pas été mal, pour nous s'occuper de Kewakela. Akatia quoi? C'est dans une bonne belle. Je donne assez d'exemples. Mais quel est là, où est pour nous s'occuper? Kabe kramo tieni do kuma tieni do mo do tolo kono do be ni bedo ala so du fana ala bato kono yorodo musobe musola go fokutu bala akagele na be tabla duru no lendo na dama sama do ba ko ba ba fo yoro tabla muso do ko ustad kebe o yemuwe muso do be furu so kono bu ko fera de furu chomo nam ka poro ke munye ka fola kuite ku fe furu kono ki a beke. Pourtant la limite est donnée là-bas. Si ni mogo c'est la afurumuso ma kofela là auprès d'Allah tu es un homme maudit à la base. Il faut qu'il danga kajuda, il va qu'il danga akajuda, mais nala ya danga biko kajuno be. Mo danga belebele bisoro, il tient ka kafumuso ma akofela là. Wal ma reka pitche nyo ma akofela là. Wallahi drumu mi bala danga mi bala ni ba do taïsi. C'est la batotele. Parce que Dova donne muso kuna tout ce que le mari demande il a béqué. Anna ko makobo oyorola. Okoso musobe musola sigata la me kuma gele ne fola. Ameni me wana ya foro muso chama be bo kerefe. Wako jantu da kalama. Chama tabe ke wati do no be kolila. Ale fe na le kolila chema antika sana. Sigato la fona danger. We haramuye. Ale fe komi avec kolila, chete siga teme orofe avec ko fela di chema. Kakoro ta be chela batula.
ko so wati la ibita muso nyima do soro alo ne butigi dala iba ni na munisa sukaro lo ala mana bomota na munisa kraben jode ba mi c'est mon mari qui demande donc l'homme est là fallait ta sécurité de ta date c'est haram mais akramalu ya mako ni cheko fait avec elle c'est faux donc bitali drogue ta ngata directement ghetto muso ka ghetto ka teme ghetto kono ka do bandu ni nyoche ka ta drogue mugu ta ngata directement la feka obi wako no ko baraka be muso to wala de wala ka ba chella batulali on n'obéit jamais qu'à danser le lavato à la sauce là ça n'existe pas mais ça existe on va muso do fana bi subhanallah allez de me toroko là tellement les enfants souffrent allez fana bi tire di chedoma wa kelendia wa fladia be kafoni wa kelen wa fla abeto do malola kota de una balonoi wati do bena gele be dana de uchabi tikabe de undanga funa kela ne manya taka bolo fere ka awla balonoi che awe mi kela tete ala bi tache ki de utache na la mahina awla bi halaki il n'y a pas ça dina la nité ça ne dit pas il me dit référé parce que de me non là jamais ça ne dit pas wal ma be ka funa ne do fana soro le papa souffre maman souffre moi je peux pas rester là sans rien faire mais ta dika avec la zézek avec la djika ba mine ka viti pour asubu yelema avec les bateaux ka dimi sara fan fla la viga wati la beti faraga ka du ko ka bu ser ko la ta ko fe ils sont tombés ko ya une liste qui est sortie ko no frère que la ko bateau wolo ila ka bonji kono fulani bala yakuba la sani sedu ibe ta di bien soro muso do fara bo dem pousser fa ala ni mando sur la mala ça n'existe pas rasul ko nemani ki il est interdit pour un musulman ka ba jamana danger bi qui est refilé à la vie qui est refachulé ne ma ira la temen la jinna folon mi ta ira bele bale abo mi ke balen ya balo yake jihadi tere il faut pas pousser les enfants allez se sacrifier pour ça toi aussi l'enfant faut pas dire non les papa souffert maman c'est là on va get là mi beke ne frère ka to jila mon frère wallahi be chenni dunia mo shiki mi ka posti to ibo reta kama bele na ya religieux musolman na religieux abena ni ngata ne na religieux ne bena ni ngata ne de fala bena ni ngata chacun sera interrogé selon ce que Allah t'a dit de faire qu'il n'y a possibilité que tu les détruire mo reta kama là Allah t'a pas te servir mais Allah dit Allah kani famudama kana ki muso kana ki de kana ki musie ka fo no je me sacrifie pour vous et puis toi tu sors par exemple vous bouger et bien yele ndi bo be jinna ki ban ko yekuna ngwa le living na jiba comme ça mais Allah kani famu madama Allah kani na aukuna ja Allah kani dina famu dama kan no rocket la materi ni jore kan ko ke ka be Allah tama kan ke Allah ka jenyi ni bagay wa kala reke ka jama to mina ay jena abawma mais Allah ko kenin awi wa billahi ta'ala at-tawfiq إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي